Oni yang ma ni madala ni ma chama hakili ben na de nindi dowere ni jeto de. France kana na me se k'a fɔ ko purée de citrouille ou bien courgette de. Ni villa yimbo filla ne ni manaw aw bismillah. Wasa ka jeto gilan an mago bɛ se ji yɛrɛ ma. Vitamine caman bi je la i n'a fɔ beta carotène, magnesium, phosphore nin bɛɛ dɔ bi je la. An b'an ka je ta k'a ko k'a jɛ pasi k'a wɔrɔ kɔlɔ min b'a kɔnɔna na an b'o fana bɔ. An b'an ka je ta an b'a kɛ da la ka kɔgɔ dɔɔni furufuru a la ka sɔrɔ k'a datugulan bugu a da la. Miniti caman kɔfɛ an b'a dayɛlɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔla a sera. An bɛ furushɛti dɔ ta k'o kɛ k'a soki k'a lajɛ n'a sɔrɔla a bura la. A sera koyi. An b'a ta sisan ka taa nɔɔni. A nɔɔninen ɲɛnen an bɛ tigɛdɛgɛ ta an b'o ɲagami a la. Maa dɔw bɛ tigɛdɛgɛ caya a la, maa dɔw bɛ tigɛdɛgɛ bɛrɛbɛ a la. A bɛ depend n'a ka di i yɛrɛ ye cogoya min na. A sera an ka jeto sera. A de bɛ se ka kɛ buru kɔnɔ wa n'a y'i diya i bɛ se k'i sigi a jala fɛ. Wa fɔlɔmaw nin kun ka di olu ye kosɛbɛ. Wulada caman i kun bɛ musokɔrɔbaw bugulen jeto kan dɛ. Nka a man di denmisɛnw de da kosɛbɛ. Ne kɔni ma n da in kɛ buru la. Ne yɛrɛ ye n sigi a jala fɛ i n'a fɔ an ka maakɔrɔw kun b'a kɛ cogo min na. N'i y'olu nɔrɔlen ye fɛn o fɛn la, gundo dɔ bɛ sɔrɔ a ko la. Ni video in diyara i ye, i bɛ se k'a cari i ni maanaw ni ɲɔgɔn cɛ. K'a daminɛ den kalo 6 fo hari o bɛɛ bɛ se ka jeto dun. K'aw ni hɛrɛ bɛn, Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ.